Mali kono Malika ko an ga folbe an lajebaga bela jele aw bisimila kuna foni cɛman kɛnɛ kan bi an bɛna kuma fɛn kan o de Mali jamana ɲɛmɔgɔ ulu ye communiqué dɔ kan kɛ ni ka Faransi jamana ɲɛma ka o jaabi a ka kuma dɔw kɔnɔna la ka u ladɔnya ka fɔ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ale kun ye taama dɔw boloda farafina tugu dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benin, Cameroun ale ni Guinée Bissau ka to Guinée Bissau a kɔni ye kuma dɔw fɔ ni o kɔni ye dankarikɛ Mali transition ɲɛma olu kɔni ka fanga minɛ cogo la o kama an bɛna an balimakɛ Elbechir Cham ɲininka ale ka kuma ninnu farafasiya an ye nin communiqué in kɔnɔna kan Cham i ɲaŋuma Umu ka il faut ka malaki fila bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yala e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna i ka faamuyali la Mali ka communiqué in kan Emmanuel Macron ale ka jaabi la Umu i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Faransi jamana kuntigi ni o ye Emmanuel Macron a tun bɛ taama la jamana saba kɔnɔna la farafinna ni o ye Benin, Cameroun fo ka taa se Guinée Bissau ma Guinée Bissau kaw de fɛ a ye lase dɔw kɛ lase min kɔnɔna la a ye Mali ka transition kuma fɔ yen nɔ o kuma fana fɔtɔ i b'a ye k'a fɔ ko a ye lase belebeleba fila kɛ min ma bɛn an ka transition ɲɛmɔgɔw ma kosɛbɛ min kɛra lagosi ka ɲɛsin Mali transition yɛrɛ ma an bɛ se k'a fɔ ten cogo la a lase fɔlɔ-fɔlɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye k'a fɔ ko fɛn min ye Irusikaw ka golomasɛnɛ tabaga minnu bɛ yan nɔ ni olu ye kɛnyɛrɛyew ye n'a bɛ se ka wele ko mercenaires donc k'a fɔ ko olu ni an ka transition ɲɛmɔgɔw ko boloɲɔgɔnma bɛ an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ groupe dogolen ye maa si ma tuguni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Wagner ko a kuma cayalen don jamana in kɔnɔna la kosɛbɛ donc ko Faransi y'a jira k'a fɔ ko boloɲɔgɔnma bɛ o groupe ni an ka transition ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko an ka transition ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko o kuma min fɔra o kuma in ye nkalon ye o kuma in ye nkalon ye ko bi m'a bila a kuma in bɛ fɔ Faransi jamana ɲɛmɔgɔw bɛ a kuma fɔ ko nka k'u ma deli ka na ni preuve hali kelen ye k'a jira k'a fɔ ko boloɲɔgɔnma bɛ o jamana Wagner ni transition ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc o ma se ka na ni o preuve ye Umu i b'a ye k'a fɔ ko kuma kɛra kuma filanan ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko Faransi président a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka transition ɲɛmɔgɔw kɛlɛ min bɛ sen na n'o ye terrorisme ni djihadisme ye n'o ye basigibaliya kɛlɛ min bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ko dantɛmɛ wale talen don ko ka siya jɛkulu dɔw sɛgɛrɛ ko siya jɛkulu dɔw ko dantɛmɛ wale talen don ko k'olu sɛgɛrɛ terrorisme kɛlɛli kɔnɔna la donc i b'a ye k'a fɔ ko an ka transition ɲɛmɔgɔw fana ye ka communiqué kɔnɔna la o y'a jira k'a fɔ ko kuma in fana tɛ tiɲɛ ye k'a ye k'a fɔ ko wulikajɔw sabatilen don walasa ka maliyɛn bɛɛ de lakana ka se ka jamana in ka se ka lakana ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na donc o kɔfɛ u y'a laɲini Faransi fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi ka bɔ jɔnya wale min tun bɛ farafinna ko Faransi ka bɔ o hakilina kɔnɔna la ten tɔ Faransi ka bɔ o jeu ninnu na ten cogo la parce que ko n'i y'a ye k'a fɔ ko hali Rwanda 1994 siya woloma kɛlɛ dɔ kɛra nɔ entre les Hutus et les Tutsis i b'a ye k'a fɔ ko Faransi jɔyɔrɔ bonyara o kɔnɔna la o ma dogo maa si la donc ko Faransi ka bɔ nin hakilina kɔnɔna la parce que Faransi bɛ nin kuma minnu fɔ k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ ka kɛ ka siya dɔw contre la a bɛ kɛ sababu ye maintenant ka ŋaniya juguya de don Mali siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ka fitinɛ don Mali siyaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a kɛra cogo min na Rwanda donc ko Faransi ka sabali Faransi ka bɔ o hakilina ninnu kɔnɔna la k'a jira fana k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ la k'a fɔ ko maa si tɛ se ka kɛ Mali in fɛ ka tɛmɛ maliyɛnw kan ministre Abdoulaye Mayiga ni ale ye ministre territorial ye ale ye o lase kɛ k'a jira k'a fɔ mɔgɔ si tɛ se ka kɛ Mali in fɛ ka tɛmɛ maliyɛnw yɛrɛ kan donc gɛlɛya min bɛ Mali kan nin waati in na maliyɛnw bɛ a gɛlɛya dɔn fura min fana b'a la maliyɛnw fana bɛ ka o kɛlɛ fura fana sira taama donc bakurubaya la Umu bɛ se ka min fɔ communiqué min n'o bɔra an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw yɔrɔ la ni a la sera an ma à travers le ministre de l'administration territoriale le colonel Abdoulaye Mayiga ale ye lase min kɛ an bɛ se ka tɔmɔta min tɔmɔ a kɔnɔna la bakurubaya la Umu o ye nin an balimaw an tun bɛ fɛ ka ɲɛfɔli min k'aw ɲɛna nin communiqué in kan o de tun ye nin ye an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ